TV jabarani filɛbaw aw ni su an ka bi kibaruyaw la bakuruba la bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbila la minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kunnafoni diw ma ale ni G-Pac jɛkulu maaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna o kibaruyaw lamɛn bidon kibaru kɔnɔ ka fara o kan cakɛda min ɲɛsinnen buna hadamadenw ka lahalayaw lakɔlɔsili n'a lakanani ma n'o ye APDP olu fana ye u ka don kofɔta dɔ ɲɛnamaya bi an bɛna kuma ale fana kan bidon kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ taa jamana kɔ kan ani fana kibaruya teli wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ bi olu bɛna lase aw ma sɔɔni walawalaliw bɛna kɛ aw ye. Nef TV jabarani filɛbaw aw ni su bi ye i ka dɔn k'a fɔ tarata ye mars kalo tile 10 san 2020 jamana in kɔnɔna la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ni waati mana se o bɛ hakili jigin ni kibaruyaw sɛnsɛn ko ɲuman na ka di aw ma Nef TV jabara so a n'a cakɛlaw bɛɛ fɛ a y'aw danse bi ta kɛnɛ sigira n y'a fɔ ten tɔ kibaruyaw dakuruba la k'a fɔ an ka bi jamana kɔnɔna la Mali minisiriso min ɲɛsinnen don kibaruya di baaraw ma ale ka bolofara cakɛda min bɛ yen ni o ye ORTM ye ani jɛkulu G-Pac ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbila bi sɔgɔmada in na sɛbɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa kibaruya di baara nacogo ɲɛnamaw ma ni ye panneau publicitaire n'o ye an ka walan minnu bɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔnaw ni siradaw la ka se ka fɛnw lakodɔn ni k'u yakubayaliw kɛ ani yakubayali sira minnu fana bɛ tɛmɛ jabarani sow ani kumasow la n'olu ye publicitéw ye ka se ka fɛnw lakodɔn ni k'u yakubaya o kow bɛ se ka daladon cogo ɲuman na cogoya min na bɛnkan sɛbɛn nin kɔnɔ ko bɛ tali kɛ o la kɛnɛ kan Nef TV man to kɔ an bɛna taa daɲɔ ka fara Bakari Kɔnɛ kan olu tun bɛ an cɔ a la u ye min sɔrɔ a kan o filɛ nin ye. Nin y'a san 11 ye G-Pac jɛkulu sigira ni ale ye Mali Agence de Communication 50 bɔɲɔgɔnko faralen ɲɔgɔn kan u ka jɛkulu ka baara kɔnɔna na u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ ɲini u ni ORTM ni ɲɔgɔn cɛ Mali jabarani soba nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn in bɛ o seereya nin sɛbɛn in na kɛ sababu ye u bɛ ka u ta ni u bila dɔn. Bita an nana bɛn a kan k'a fɔ k'an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara kɔnɔna la fɛnw mun b'o o baaraw réglementé an y'o de kɛ papier kɔnɔ k'o signé bi a bɛna kɛ dorénavant o de bɛna kɛ document de travail ye agence ni ORTM cɛ. A bɛ tali sɛbɛn kɛ fɛn caman kan d'abord rôle ye mun ye baaraw bɛ kɛ cogo di commandes bɛ passer cogo di publicités bɛ diffuser cogo di factures bɛ kɛ cogo min na u bɛ sara cogo min na o kumaw b'a kɔnɔ bɛɛ ka engagement kɛra financièrement wa a kɛra sur le plan juridique a kɛra terrain kɔrɔ baara ye o kumaw b'a kɔnɔ donc pratiquement fɛn bɛ baara in kɔnɔna la a kɛra wariko ye o a kɛra baara kɛcogo ye o a kɛra publicité nacogo ye o a diffuser cogo an y'o bɛɛ de kuma k'a kɔnɔ. Nin baara ɲɔgɔnya in na kɛ nafaba ye ka ɲɛsin ORTM jabarani ma. An ni G-Pac minnu bɛ agence de publicité la an bɛ baara kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ donc an ye yamaruya dɔw ta an bɛna baara kɛ cadre minnu kɔnɔna na o de déterminé na donc o bɛ kɛ cogo min na o bɛna nafa lase ORTM ma walasa an bɛ se k'an ka sɔrɔta sɔrɔ cogo min na walasa agence de communication fana bɛ se k'u ka baara ɲɛ cogo min na donc an ye o bɛnkan de kɛ walasa an b'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na. N bɛ se k'a fɔ n bɛ baara kɛ ni kɛnɛ ye kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnen la ORTM ye faso de ta ye donc ne bɛ se ka kɛ témoin seereya ye mun bɛ se ka ORTM ni G-Pac cɛ mais G-Pac bɛ ka baara min kɛ u bɛ n y'a yɛrɛ kɛ yɛrɛ ye kɛra kunnafoni dila sugu sugu ye a kɛra papier ye o a kɛra radio ye a kɛra télévision ye a bɛ se ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ ka mɛn si la ni publicité tɛ donc olu de bɛ publicité kɛ donc comme u yamaruyalen don désormais bi ne kɛra seereya ye ni ORTM cɛ mais a ka da u yɛrɛ ye u ka baara kɛ ni an ka kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen ye parce que kunnafoni di so tɛ se ka sinsin a tɛ se ka mɛn tant que ni olu ma baara kɛ parce que pour i ka mɔgɔ sara publicité bɛ se k'a to i ka se k'i ye musaka min don a la i ka se k'olu sɔrɔ donc a bɛ ɲini ka baara kɛ bɛɛ fɛ kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. An ka jamana minisiri min ɲɛsilen don kunnafoni kow ma ale de kɛra nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn in seere ye ka da a nafaw kan. Bɛɛ tɛ se ka wuli désormais ka taa ni publicité ORTM na ORTM fɛnɛ tɛ se ka publicité minɛ bɛɛ fɛ ten n'a bɛ minɛ a kan ka tɛmɛ sɛrɛ de kɔnɔ minnu yamaruyalen don olu de ka jɛkulu de filɛ nin ye u bɛnna na ka papier signé an jɔyɔrɔ kɛra mun ye mun bɛ se k'a to ka bɛn ko bɛ se ka jɛlenya ye cogo di mɔgɔ minnu sɔnna ka nin kɛ parce que u ni fɛn dɔ de ka kan pour que i ka se ka yamaruya i ka publicité Mali la fo i ka a dɔn k'a fɔ i bɛ impôt sara a ka dɔn k'a fɔ taxe min kan ka sara mairie ye o b'a sara
mɔgɔ minnu kan ka to baara la y'o mɔgɔ ta baara la donc o fɛn damadama de bɛ yen minnu bɛ yamaruya tigi kan donc an k'o la n'olu bɛ yen olu ye privé ye olu ye baara kɛ u yɛrɛ ye an k'u dɛmɛ u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na ni degun tɛ s'u ma ORTM ye faso ka baarakɛyɔrɔ ye jamana b'a jɔyɔrɔ k'a ye mais ORTM tun tɛ se ka a ka baara bɛɛ latimɛ ni a ma se ka publicité dɔw sɔrɔ donc o de kosɔn n'u y'o fara ɲɔgɔn kan ORTM ni mun ka kan o bɛ di o ma minnu fana bɛ kɛnyɛrɛye baara la bi olu ni mun ka kan o bɛ di u ma a b'a to sisan kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ani faso baarakɛdaw bɛ se k'u di ɲɔgɔn ma walasa jamana ka se ka nafa sɔrɔ. Bakurubaya la JEPAC ka laɲini ye don n'a nataw la ka baara kɛ ni Mali kɛnyɛrɛye kunnafonidisow bɛɛ ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen fana kibaruyaw nasiratigɛ la bi sɔgɔmada in na kɛnɛ dɔ fana ɲamayana i k'a dɔn hôtel Salamu na Bamako kɛnɛ min bɛ tali kɛ programme baara bolo dɔ maaw bɛ se ka kɛ kelen ye ka hakilina dɔw sigi kala kelen kan cogoya min na o baaraw sigira sen kan bi sɔgɔmada in na a kunba jɔnjɔn ye ka se ka wulikajɔw maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ musaka kow la u ka wuli k'u jɔ ka bɛɛ lajɛlen gosi bere kelen na walasa nin baara bolo tako filanan min filɛ nin ye olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na laɲiniw ka se ka mafa a kɛnɛ kan na maa min bɛ ni o ye i k'a dɔn minisiriso min ɲɛsinnen don an ka l'usine ko ni jako koɲɛw ma ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ Fadimata Sidibe ka kuma galama la an ka jɛ k'o lamɛn. Programme ye dɛmɛ ye tubabuw ka dɛmɛ dɔ de don faransi ka dɛmɛ don n'an b'a fɔ ko agence française de développement donc a bɛ mun kan o de ye anw yɛrɛ ka sigida anw yɛrɛ ka taabolo anw yɛrɛ kɛcogoyaw pour que olu bɛ se ka lakana cogo min na. Misaliyala mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ ka kɛ sababu ye pour que sɛnɛ minnu bɛ kɛ a kana dankari kɛ an ka adamadenya na. Misaliyala an bɛ mɔgɔ minnu dɛmɛ an bɛ tɔnw de dɛmɛ kosɛbɛ tɔn minnu bɛ yen nɔ minnu certifiés don commerce équitable donc an b'olu de dɛmɛ wari bɛ an bolo ka d'u ma wari min bɛ daminɛ $40,000 na ka taa fɔ $100,000 $65,000 ɲɔgɔn na donc ka di u ma pour que ni minnu bɛ sɛnɛ kɛ minnu bɛ mangoro labara minnu bɛ si labara minnu bɛ bɛnɛ labara mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ fana n'a y'a sɔrɔ u ka baara ye artisanat n'o ye an ka bololabaarakɛla ninnu fana ye u ka baara kɛ baara minnu bɛ se ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ ani fana a kana dankari kɛ an ka adamadenya na misalila ni mɔgɔ minnu bɛ bɛnɛ ni siw ni fɛnw sɛnɛ a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni produit chimique n'an b'a fɔ mun ma ko bagajiw olu kana utiliser yɔrɔ minnu na fiyewu an t'olu fɛ fiyewu donc ka mɔgɔw dɛmɛ u la ani tubabuw fana y'a jira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e ka baara ye o baara sugu ninnu ye ka se ka baara kɛ baara minnu tɛ dankari kɛ an ka adamadenya na wariw bɛ u bolo ka di misaliyala n'i ye baara in ta mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i bɛ baara sɛnɛkɛla minnu bɛ baara kɛ nin kɔnɔna la i b'a sɔrɔ o b'a fɔ o ma ko prix minimum garanti n'i ye a kɛ misaliyala ni si tulu bɛ feere yan an bɛ waati min na sisan 250 o y'a cayalenba ye donc coopérative minnu bɛ yen n'u certifié don u ka situlu bɛ taa 460 de la o 460 kilo kelen feereli fana o kilo kelen prime équitable fana bɛ d'u ma ni o ye dɔrɔmɛ 22 ye donc pour te dire réellement que nafaba de b'a la producteurs fɛ o de kama an ye kuma dɔ fɔ ka jira k'a fɔ ko commerce équitable ko qui parle du commerce équitable parle de la protection de l'environnement et préservation de la biodiversité o tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i bɛ commerce équitable kɛ a sariya dɔw de ye e kana fɛn ɲɛnamaw faga e kana yiriw tigɛ baara caman bɛ yen kan'o kɛ o de kama projet ye baara caman bila sur place a ka première phase kɔnɔ ni o ye ka se ka mɔgɔ coopérative ni union ni fédération dɛmɛ ka yiriw turu kosɛbɛ u y'o kɛ ka se ka baaraw kɛ fana kɔlɔbɔyɔrɔ ninnu na i bɛ taa sɔrɔ u bɛ kɔlɔbɔ ninnu bɛ ton fan bɛɛ fɛ ten dɔrɔn n ye nana ni mansinw ye ka mansin d'u ma o bɛ kɔlɔbɔ ninnu bayɛlɛma ka kɛ lɔgɔ ye donc au lieu k'u ka taa yiri tigɛ kungo kɔnɔ ka na ka yiri tiɲɛ ka sigida la nɔgɔ donc u bɛ o kɔlɔbɔ minnu yɛlɛmana ka kɛ charbon ni lɔgɔ ye k'o don u ka fɛn kɔrɔ ka tobili kɛ n'o ye donc o de kama an y'a fɔ n'i b'a la a bɛ sigida yɛrɛ lakana kosɛbɛ. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na n y'a fɔ ten tɔ kibaruyaw kumabaw la k'a fɔ cakɛda bolofara in b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye APDP n'o ɲɛsinnen don maaw ka lahalayaw hakɛw jateminɛli koɲɛw ma olu ye u ka
baaraw kundoni o san kunbɛ ɲɛnajɛw sigi sen kan bi sɔgɔmada in na min kɔnɔna na u y'u soni sigi baabo min kan o ye baarakɛlaw ani maaw olu ka hakɛw jateminɛ olu jateminɛli subahana mansin fɛ n'o ye caméra de surveillance ni a ɲɔgɔnna ninnu ye a baaraw kɛnɛ kan u ye dantigɛliw ni ɲɛfɔli caman kɛ APDP yɛrɛ ka baara bɛ boli fɛn minnu kan n'u ka laɲini ye fɛn mun ye o n'a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ Awa Adama Kulubali ani Umar Traore olu mun tun b'an to a la olu b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. APDP Mali ni o ye autorité de protection des données à caractère personnel ye olu maaw ye ni kunnafoni di jɛrɛ in kɛ ka da kun caman kan nga sani an bɛ don bi sigi la Mohamed Ali Aidara ye cakɛda in yɛrɛ ka baarakɛtaw ɲɛfɔ an ye. APDP ye cakɛda mun sigilen bɛ ka maanifi tɔgɔla kunnafoniya k'o kɔlɔsi n'an ko maanifi tɔgɔla kunnafoniya i n'a fɔ fɛn min b'a to n'a fɔra dɔrɔn a bɛ dɔn ko karisa de ye karisa ye ka bamananw b'a fɔ cogo di ko ka bugu latigɛ n'a fɔ sisan ni ne ko ma n e tɔgɔ ni ko sisan ko Madu Kulubali ka bɔ ORTM na ni kandala don ou bien jatala don yarɔ o dɔnnen don ni ko sisan ko Mohamed Ali Aidara APDP sariya baarakɛla don o maa kelen dɔrɔn de Mali kɔnɔ donc n'a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ i photo i tɔgɔ i jamu i kumakan fɛn min mana mɛn ou bien n'a yira n'a bɛ dɔn k'a fɔ ko karisa de ye karisa ye a bɛ fɔ o de ma ko maanifi tɔgɔla kunnafoniya donc autorité sigi APDP sigira jamana ɲɛmaaw fɛ ka hadamaden i ka hakɛ n'u b'a fɔ ko vie privée k'o kɔlɔsi pour que entreprise i n'a fɔ baarakɛyɔrɔ ani maa hakililajugu u kana se ka dangari i ka hakɛ la donc ni dangarila la fana i bɛ se ka se yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko APDP. O kɔfɛ a y'a jira an na k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnye in ye u ka baaraw daminɛ san yɛlɛma kɛnɛ de ye. Bi lajɛ ye 10 mars ye bi ye 10 mars ye i n'a fɔ san tɛmɛnenw na an b'a célébrer ale dabɔra APDP sariya sen min bɛ APDP sigi o taara san 2013 mais APDP yɛrɛ sigira san 2015 mais APDP ka baaraw daminɛna ka bɛn don min ma o de ye marisi kalo tile 10 san 2016 donc laadala an y'a laada sigi san o san ni marisi kalo tile 10 sera an bɛ ɲɔgɔn ye an b'a fɛ tigɛ an bɛ thèmes ta ka hadamadenw kunnafoniya parce que jurisiw droitkalannaw b'a fɔ ko pour que i ka dɔn k'a fɔ ko sariya min bɛ boli kan i kan k'a dɔn k'a fɔ sariya in yɛrɛ mun de b'a kɔnɔ donc sariya k'a dɔn ko sariya b'a kɔnɔ o de y'a to chaque 10 mars an bɛ to ka journaliste san dɔ la an bɛ journaliste wele san dɔ la an bɛ maa minnu bɛ subahana mansin baara kɛ an bɛ to k'olu wele ɲinɛn ta kɛra syndicaliste i n'a fɔ minnu bɛ baarakɛyɔrɔ la baarakɛlaw ka hakɛw kɔlɔsi lafasa ani baarakɛlaw entreprise ni kiiritigɛlaw ani baarakɛyɔrɔ minnu ɲɛ jɛnnen bɛ baarakɛlaw ka hakɛw la an y'olu fara ɲɔgɔn kan ɲinɛ pour que ka u kunnafoniya sariya mun bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoni kɔlɔsi o sariya ko cogo di maanifinw ka hakɛw la. Sariya dɔw de bɛ yen jatala min bɛ yɔrɔw kɔlɔsi olu sigili sinsinnen bɛ sariya minnu na. O fɛnɛ walawalala an ye a fɛ. Bi na caméra ko in a cayalen don i b'a sɔrɔ a bɛ butigiw bɛɛ la an kɔrɔbɔrɔ butigiw ni suraka butigiw ni fɛnw bɛɛ b'a sigi caméra 2 3 bon caméra dun filɛ nin a kɔlɔlɔ ndan dɛ n'i y'a sigi a bɛ se ka dangari hadamaden ka tɔgɔ la a bɛ se ka dangari hadamaden ka hakɛ la donc o de la sa APDP sigilen san 2016 kɔfɛ an ye sariya senw da minnu bɛ caméra ko kɔlɔsi i n'a fɔ o sariya sen kɔnɔna na a bɛ fɔ ko caméra man ka gulon ɲɛgɛn kɔnɔ ni par exemple minnu ka caméra b'u ka sow kɔnɔ sigiɲɔgɔnw a man k'u ka sigiɲɔgɔn ka kuru kɔnɔna filmer c'est-à-dire e ka hakɛ o bɛ dan yɔrɔ la maa tɔw ta daminɛ yɔrɔ min na donc fo bɛɛ ka baara kɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ko caméra ko ninnu n'i b'a sigi ka ne b'a la donc f'i ka i n'a fɔ ka papier ɲini yamaruya papier ɲini i n'a fɔ maa minnu bɛ filmer fana u ka dɔn k'a fɔ ko caméra bɛ nin so in kɔnɔ i n'a fɔ par exemple sisan n'an donna nin hôtel in na cɛ y'a fɔ an ka directeur y'a fɔ ka conférence la an donnen de an y'a ye k'a fɔ ko caméra bɛ hôtel Radisson na mais kibaruya foyi ma d'an ma da la k'a fɔ ko hôtel Radisson caméra b'a kɔnɔ alors que ka kibaruya di ne ma ni dondɔla yɔrɔ la yɔrɔ min filmenen don o ye ne ka hakɛ de o tɛ k'i bɛ kɛ n'arranger o ye maa min caméra installé o y'o ma diyagoya de i n'a fɔ ka a caméra image minnu filmena k'olu kɔlɔsi maa wɛrɛ kana se ka o ta tile sanfɛ o ye diyagoya ma cogo min na ka ne kunnafoniya di ne ma o fana y'a ma diyagoya de donc caméra n'i b'a sigi i bɛ wuli ka se APDP la i bɛ taa yamaruya papier de ɲini n'i ye yamaruya papier ɲini ni APDP jɛnna n'a ye k'a sigi i b'a sigi mais i b'a dɔn an confrontera problème dɔ la parce que APDP sigira k'a sɔrɔ caméra caman fana kun sigilen don donc sariya sen mun bɛ APDP sigi
n'a bɛ f'o ma loi 2013 o ye kalo 6 di mɔgɔ minnu bɛ nin baara ninnu kɛ k'u ka taa ka t'u bila ka taa yamaruya papier ɲini k'u ma yamaruya papier ɲini u ka baara in jɔ donc an b'o kandida donc c'est pourquoi an nanen an bɛ ka commencer caméra minnu sigira ka kɔrɔ an nana sɔrɔ minnu sigira ani minnu bɛ ka sigi an bɛ commencer ka bɛɛ papier sɔrɔ an bɛ ka commencer ka baara k'u la an bɛ ka commencer ka mɔgɔ yamaruya. Yaasa ka ni ɲininkaliw kun cɛ Mohamed Ali Aidara ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma tɔgɔla kunnafoniw kɔlɔsili ko la. Adamadenw ka dɔn ko c'est-à-dire u ka hakɛ olu ka hakɛ bɛ daminɛ yɔrɔ min na u da yɔrɔ min na maa wɛrɛ ta bɛ daminɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi bɛɛ ka i kɔlɔsi n'i ma ye bi maa ni bi tɔgɔla kunnafoniya ta ka baara kɛ n'a ye i ka labɛnw sigi labɛnw bila sen kan labɛn minnu b'a to adamadenw ka hakɛw bɛ se ka kisi. Tabarika n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔna la fana k'aw ladɔnniya k'a fɔ transport ni o ye bolimafɛn minnu bɛ maaw ta ka bila yɔrɔ wɛrɛw la o baara bunakun ka Mali kɔnɔ Sotrama bolo sɛbɛkɔrɔsinen don ale la bi ka sabu k'a baara kɔnɔ gɛlɛyaba de bɛ a kɔnɔ bi min bɛ tali kɛ u ka mobili boli cogoyaw ani o ɲɔgɔnna caman min yɛrɛ kɛ bɛ degunba ye o kama bi an ka kibaruya ɲini Aminata Daɲɔn ale ye ɲinini dɔw k'a ko kan an ka cɛ k'o lajɛ. Bamako jamajɛ mobili mun bɛ n'ale bɛ wele ko Sotrama a tabaga ka ca bi kosɛbɛ sabula sɔngɔ ka nɔgɔn. Sotrama ye mobili ye mun bɛ taa ni ka segin kɛ Bamako Kinw ni Arayida ni ɲɔgɔn cɛ nka an y'a ye k'a fɔ taga ni ka segin kɔnɔna na gɛlɛyaba de bɛ parantiw ni mobili kɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sotrama Bamako kɔnɔ ya kɔni y'an ka moyen de transport de ye a ka teli kuma dɔ la a ka teli kuma dɔ la a man teli an ma min faamuya anw yɛrɛ ni parantiw ni ɲɔgɔn cɛ an client dɔw ka ko ka gɛlɛ nka bi in na an filila parantiw ma denw kɛra modèle dɔ ye mɔgɔ tɛ kɔrɔw ka dɔgɔyama ma mɔgɔ tɛ dɔgɔw ka dɔgɔyama ma o kɔni gɛlɛya de b'an kan n'o tɛ tiɲɛ ni yɛrɛ kɔni a ka teli a ka nɔgɔ an ma fana parce que don o don ka taa baarayɔrɔ la ka tila ka segin a ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ surtout maliyɛn ka sara bɛ cogoya min na a ma nɔgɔ an ma nka Sotrama in kɔni de b'an lafiya nka gɛlɛya min kɔni bɛ yen kɔni o ye clients ni parantiw cɛ ye. Sisan na u y'an ta yan san bon u bɛ taa an jigi ka sɔrɔ an ma s'an seyɔrɔ la bon vraiment o gɛlɛya b'an kan n'o sera ka dabila vraiment o de kɔni o ka d'an ye yasa u b'an ta yan sisan ko Arayida mais maintenant u bɛ taa an jigi daba naani na u tɛ se n'an ye quoi bon vraiment o de gɛlɛya b'an kan. Kuma dɔw la n'an wulila sɔgɔmada joona fɛ an bɛ mobili sɔrɔ joona ka taa dugu kɔnɔ an ka courses la an ka baara wɛrɛ an b'olu lasɔrɔ joona o y'a nafa ye mais degun minnu b'a la sa o y'a transport warimisɛn ko ni fɛnw ye kuma dɔ b'a dɔ di parantiw ma alors pour que ka warimisɛnw sɔrɔ alors joona o y'a dama problème ye bon tuma dɔw la yɛrɛ bɛ jigin k'i ka waribilenw to wa ni polisiw fana y'u minɛ a y'a fɔ a bala aw bɛ temps perdu daminɛlen o ye aw bɛ jɔ pont sanfɛ pont dɔw la sira dɔw kan aw bɛ jɔ a bɛ se ka 1 heure ɲɔgɔn kɛ a bɛ polisiw bolo aw ta baarayɔrɔ sɔrɔ joona bon gasoil tun yɛlɛnna waati dɔw la il me semble que ko u y'a kɛ 35 ye sinon transport tun ye 30 ye maintenant olu bannen kɔ alors gasoil nana prix jigin mais toujours an tora 35 la bon duuru warimisɛn ko in o yɛrɛ de ye problème yɛrɛ ye ni parantiw fɛngɛra n'i ye wari d'u ma duuru min bɛ segin ko bɛɛ bɛ bɔ duuru nɔfɛ n'i ye 100 d'u ma pour que 65 ka sɔrɔ n'u ye 60 d'i ma kuma ma diya e tɛ ka duuru sɔrɔ kelen-kelenninw b'a la minnu bɛ mɔgɔ bonya mais camanba de b'u la minnu yɛrɛ tɛ mansa bonya dɔn parce que o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye marabaliya de ye bon n'i ma mara sɔrɔ so donc n'i nana don baara o baara la i tɛ se ka mara kɛ comme u b'o kɛ cogo min na donc o problème de bɛ yen. Chauffeur dɔw fana b'a fɔ k'u ni an ka finitigilamɔgɔw cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ hali mobili kɔnɔmɔgɔw ni parantiw kan. Surani client kɔni surani o bɛ hakili de surani client mɔgɔ ɲɛnama bɛ yan mɔgɔ lankolon bɛ yen n'a fɔ chauffeur mɔgɔ ɲɛnama bɛ yan mɔgɔ lankolon bɛ cogo min na baara bɛɛ n'a position don wa sisan degun bɛ yen degun tɛ yen parce que paranti mɔgɔ ɲɛnama b'a la mɔgɔ jugu b'a la quoi i m'a faamuya mais polisiw yɛrɛ yɔrɔ polisiw b'an sɛgɛn sisan turu walayi bilayi u b'an sɛgɛn sisan turu waati bɛɛ ka cɛ ko RFI yɛrɛ kiriti gara ta ka cɛ waati bɛɛ u bɛ mɔgɔ fiyɛ ni ko RFI k'u ka tigɛ di ma o tɛ sɔn ka RFI d'i ma est ce que yɛrɛ ko o tɛ ko ye. polisiw b'an tɔɔrɔ et puis warimisɛnko ka gɛlɛn client fana ni parantiw cɛ mankan tiɲɛ na warimisɛnko fanga ka bon an bɛ sɛgɛn a la kosɛbɛ o gɛlɛyaba kɔni b'an ka baara la polisiw i mana jɔ yɔrɔ o bɛ wari minɛ papier dafa ye 1000 ma dafa i b'a sara tiɲɛ na o gɛlɛya b'an ka baara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sotaramabɔla caman de fana bɛ yen minnu tɛ siraba kan sariyaw labato dɔw ka papiyew dafalen tɛ dɔw tɛ boli boliyɔrɔ la wa dɔw fana de bɛ kɛ sirabakan kasara caman sababu ye. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu fana na an ka jamana kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ
gɛlɛya caman bɛ sigidaw kɔnɔna na gɛlɛya dɔ min fana bɛ yen ni o ye wulikajɔ bɛ sen na an ka jamana maaba caman ani k'a dɔn cakɛda minnu ɲɛsinnen don baɲumankɛtɔn n'o ye kɔkɔrɔdonni baaraw ye mun ye bɔgɔliw ni ɲangata jugu minnu bɛ ta ka da maaw kan olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o wulikajɔw bɛ sen na nka an bɛ maa caman ye minnu bɛ siradaw la u bɛ gɛɲɛw ni fɛnw feere o gɛɲɛ ninnu bɛ se ka kɛ damatɛmɛ wale kɛli sababu ye n'o ye ka maaw dasi furumusow ka se badenw ani kalandenw n'o ye talibidenw n'a ɲɔgɔnna caman gɔɲɛ ninnu feerekun ye mun ye u bɛ mun nafa lase welekan jumɛn bɛ maaw fɛ walasa u k'a dɔn k'a fɔ nin ye ɲangata kɔkɔrɔ donni baaraw de ye an ka kibaruya ɲininaw ye soni sigi o fana kan min bɔr'o la an ka jɛ k'o fana lajɛ. An ka jamana kɔnɔna na wulikajɔw bɛ sen na walasa violence bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ duw kɔnɔ cogoya min na musow ni denmisɛnw yɔrɔ nka an y'a ye k'a fɔ ko gɛɲɛ de bɛ ka feere fan bɛɛ wa a bɛ san kosɛbɛ gɛɲɛ yɛrɛ mun fɛn de don nafa jumɛn de bɛ gɛɲɛ la. Gɛɲɛ fɔlɔfɔlɔ ni kɔɲɔmusow bɛ furu u bɛ gɛɲɛ bila kɔɲɔminan na bon ladamu de don quoi a ma fɔ k'i ka mɔgɔ gosi n'a ye dɛ mais n'i y'a dulon i ka so da yɛrɛ la denmisɛnninw b'u yɛrɛ kisi fɛnjugu kɛ ma musow yɛrɛ b'u kisi bon fɛn minnu man ka kɛ i ka du kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ méfier bon gɛɲɛ dabɔra ladamu de kama anw y'a gɛɲɛ dɔn n'o tabiya de fɔlɔ. O gɛɲɛ ye fɛn min ye marafɛn don depuis an ka lawale cɛkɔrɔbaw dɔw b'a gulon bugu la dɔw b'a gulon bulon kɔnɔ ni denmisɛnnin ye kolankolon kɛ u b'a ban hali n'i y'a gulonnen i tɛ kolankolon kɛ bon ni so bɛ taa cɛla la a bɛ bila muso ka kɔɲɔminan na hali n'i cɛ y'i bugɔ a bɛ da i ni cɛ so kɔnɔ marafɛn don denmisɛnninw a bɛ denmisɛnninw siran sinon a ma dabɔ dɔ wɛrɛ kama n'o tɛ o dɔrɔn de don mara don. Gɛɲɛ an ka société kɔnɔna na gɛɲɛ nafa ka bon dɛ gɛɲɛ min bɛ kɛ ka mɔgɔw bugɔ ko tɛ a bɛ fɔ de ko sɔnbɔnna ni sɔnkolon b'i la ni gɛɲɛ in tar'i kama ni canjana n'a ye siɲɛ kelen i tɛ sɔn filanan ka bɔ a la dɛ. Anw denmisɛnninma o tun b'a kɛ ka sɔn de bɔ mɔgɔ la ni kojugu bɛ yen i bɛ denmisɛnninw mara n'a ye bon n'a bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ siran a ɲɛ bon sisan nɔ tile bɛ cogo min na bɛɛ ko ko n yɛrɛ donc marali tɛ kɛ ni gɛɲɛ ye bilen. Gɛɲɛ ni dɔw k'a ma ko sɔnbɔ mɔgɔ la a suguya ka ca kosɛbɛ. K'a da mun kan fɔlɔfɔlɔ musokɔrɔbaw tun b'u ka wariw kɛ nin kɔnɔ ka di ni denmisɛnninw ka denmisɛnninw mago bɛ warimisɛn min na u b'a d'u ma mais denmisɛnnin ye ko kɛ mun ni ko kɛta tɛ kelen ye u b'a ladi ni mun ye o ye nin juru ye bon parce que gɛɲɛ bɛ daminɛ nin de la fɔlɔ bon ni nin ma se ka mun ɲɛ bon u bɛ se k'a fɔ dukɔnɔ cɛkɔrɔbaw ye ou bien u kɔrɔw ye bon u bɛ o corriger ni nin fana ye bon mais a ma dabɔ kojugu kama quoi parce que kabiri gɛɲɛ ko yɛrɛ bɔra adamadenya kow la bon a nana ni ko caman ye ka an ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na quoi parce que anw bɛ corriger ni nin kabiri an fitinin yani an ka si hakɛ dɔ sɔrɔ parce que denmisɛnnin ye fɛn kabiri a denmisɛnnin i b'a lamɔ ni mun ye a bɛ kɔrɔbaya n'o de bon ne bɛ gɛɲɛ dɔn mun kɔnɔna o ye bon gɛɲɛ ko wɛrɛ bɛ yen o ye ni mɔgɔ minnu bɛ yɛlɛ so kan ou bien ni mɔgɔ min bɛ fali baara ninnu kɛ o b'o kɛ ka fali bilasira n'a ye bon gɛɲɛ yɛrɛ bɛ da so kun mais a tɛ kɛ i n'a fɔ tɔw bɛ kɛ cogoya min na quoi parce que u b'a kɛ tuma dɔw u b'a kɔrɔta so kama so yɛrɛ b'a ye a bɛ sira minɛ ka boli quoi. Ni gɛɲɛ bɛ kɛ ka bagabagali ni dilanni kɛ an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw fɛ bi na a cogoyaw bɛ ka yɛlɛma sabula maa caman de kɛlen don k'a kɛ ni damatɛmɛ wale kɛlan ye ni bugɔli juguw ye fo ka taa se a tigilamɔgɔw banaliw ma. A cɛnni ye jumɛn n'i y'a kɛ ka mɔgɔ bugɔ cogo sugu dɔ la a bɛ se k'a tigi kɔ bana walima a mana sɔrɔ yɔrɔ la a b'o bana bon o bananen kɔfɛ e mana mɔgɔ bugɔ k'a bana kɔni a bɛ tila ka kɛ de ka problème ye. A bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye minnu b'a bugɔ a dabɔra bagabagali de kama a ma dabɔ ka denmisɛnnin bugɔ fo ka jogin a ma dabɔ o kama hali i ka so n'i sigi a kan n'i y'a bugɔ cogo dɔ la ka jogin a tɛ taa o i b'a jogin. Kuma lasurunya la gɛɲɛ ye tiɲɛnifɛn ye fɛɛrɛ jɔnjɔn kan ka tigɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka nin wale cɛjugu ninnu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Limanaw nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la don kibaru mun bɛ yen ni an nisɔndiyalen y'a fara ɲɔgɔn kan fasiri jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ni timinanja kɔnɔna la ka foli lase ɲɛmaayaso ma olu bɛ wuli ka jɔ la ka baara ninnu kɔkɔrɔ don waasa hali bi n'a ka bi 9 TV bɛ se ka kɛ aw bɛɛ lajɛlen co a la tele cogo min na ja fara ɲɔgɔn kan n'aw ka foli bɛ yan o fana an ka cɛsiri la aw kana kɛnɛ bila an ka katimu bɛ to sen na ni ala sɔnna sini nin waati kelen na kibaruya kɔrɔw bɛ bɔ ala ka su hɛrɛ d'an ma.